Le Grand Dialogue. Sigi Kafoba. Edouani Ouamakaran. Le Grand Dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Halud Mauni. Chenni Beri. Sigi Kafoba. Le Grand Dialogue. An lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen danse bi studio tamani y'a ka sigi k'a fɔ ba kɛnɛ ta ka se ayiwa place de l'indépendance yɔrɔ la ni ka ɲɛsin ni festival ogobanya n'ale bɛ sen na ɲina n'a bɛ ni hakili jagabɔ fɛn minnu kan n'olu dɔw bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ani wagati yɛlɛma n'o ye sigida lakanani o walew ye walasa ka se ka bi sigi k'a fɔ ba kɛ sa an bɛna kuma fɛn min kan o de ye min ye ko mankan min wulilen don jamana camancɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la communautéw ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛɛrɛ juman bɛ se ka sɔrɔ a la mun de bɛ se ka kɛ bi mun de ma kɛ fɔlɔ walasa jaabi ka se ka sɔrɔ nin ko in na walasa ka kuma kan ye wele bila maa saba ma maa fɔlɔ ale ye Abu Sow ye ale bɛ yan Tabital Kulaku tɔgɔ la min ye Amadu Agime Gindo ale bɛ yan Jina Dogon tɔgɔ la Dr Ali Tunkara ale bɛ yan a ka cakɛda n'o ye ayiwa Centre d'études sécuritaires stratégiques au Sahel n'o ye cakɛda ye min sigilen don walasa ka hakili jagabɔ kɛ lakana sabatiliko la ale bɛ yan o tɔgɔ la ne yɛrɛ ye Muhamadu Ture aw bɛɛ lajɛlen danse. Le Grand Dialogue. Ayiwa ɲininkali fɔlɔ an b'a tengu Abu Sow la mankan ale wulilen don jamana camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara la a yirala fulaw ani dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi mun de bɛ nin ko in na n'o ma fɔ mɔgɔw ye n'o bɛ k'a to a tɛ ka se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ. N bɛ fɔlɔ ka studio Tamani fo a n'a lamɛnbaa caman ne siɲɛ fɔlɔ ka na aw ka studio la ka aw ka weleli jaabi n'o tɛ ne yɛrɛ studio Tamani lamɛnba de ye aw ka émission tɛ fɔ ne kɔ n b'aw fo n b'aw waleɲuman dɔn n bɛ festival ogobanya fana fo parce que nin kɛnɛ ale ka kɛnɛ de don ni an ye sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ala ni festival ogobanya sababu de don an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn i ɲininkali min kɛ sisan a ka gɛlɛn a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn parce que ni kɛlɛ kɛra maaw ni ɲɔgɔn cɛ surtout an t'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ kun ye mun ye ne yɛrɛ t'a dɔn kɛlɛ kun ye mun ye fulaw ni dɔgɔnɔw cɛ kɛlɛ e yɛrɛ t'a dɔn kun min t'a dɔn min de don kabini ala ye ne da kabini ɲɛ kɛra adamaden ye kabini fɔlɔ la ka do lycée la en 69 ne ma deli ka mɛn ko fulaw ni dɔgɔnɔ ko kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ au contraire lycée la n y'a ye an tɔɲɔgɔn ne bɛ bɔ ɲɔrɔ an tɔɲɔgɔn fula ninnu min bɛ bɔ Mopti olu ka suru dɔgɔ nɔ na ka tɛmɛ fuladen minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la donc bi bi na ni kɛlɛ nana fɛn fila ni kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ an ka kan k'an jɔ ka sigi ka miiri mun y'o nati ani a ka kan ka ban cogo min na an ka ɲininkali fɔlɔ ka kan ka kɛ o de ye mun ye kɛlɛ nati c'est vrai djihadisme ko kuma donna la djihadisme ko kuma donna la fɛn min bɛ wele amalgame o donna la a kɛra maa do kɔnɔ ko fɛn o fɛn min ye fula ye i b'a sɔrɔ djihadiste don bon kɛlɛ kɛra o sababu ka sɔrɔ ni ma fɔlɔ min tɔɔrɔla djihadiste ko la fulaw de don mais an tɛ dina don o détail kɔnɔ an bɛ ala je de komi kɛlɛ kɛra du caman cira maa caman sara falatu bɛ yen an bɛ min wele tubabukan na veuve n t'a dɔn veuve bɛ fɔ jubato olu bɛ yen so caman kari la minan caman kari la nafolo tɛ ɲɛna sisan an bɛɛ ka sigi k'a lajɛ mun de ka kan ka kɛ pour que nin ka ban. an da bɛ so ma sɔɔni ayiwa an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw aw tulo bɛ mankan min na o y'a dɔ ye an bɛ festival ogobanya kɛyɔrɔ de la walasa ka kuma min ye ayiwa mankan min bɛ jamana camancɛyara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fulaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu jɔyɔrɔko la ayiwa an bɛ kuma di ma Amadu Agime Gindo e bɛ yan Jina Dogon tɔgɔ la bi bi in na kɛlɛ min bɛ sen na min ye Sow ye ale y'a jira k'ale yɛrɛ t'a dɔn a kun ye min ye est ce que e y'a kun dɔn wa. Bon kɛlɛ in depuis kɛlɛ in kɔni kun bɔra an da bɛ kɛlɛ in kuma la ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ bɔ arrondissement na ne ye sɛbɛn dɔw de kɛ pour que an ka arrondissement fulaw ni dɔgɔnɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka solution ɲini ko la o bɔlen a la cercle fana ka tɔndenw faralen ɲɔgɔn kan an ye démarches kɛ an ye mission kɛ so et tout ça bon a kɔni mana kɛ cogo o cogo hali bi ko in kɔni ma ban
maintenant a fond yɛrɛ jumɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ mais solution min kɔni bɛ sɔrɔ a la peut-être an da bɛna so ma o de ye mɔgɔw ka sigi ka ɲɔgɔn fo parce que fɔlɔ tiɲɛ de don sisan ko ani fɔlɔ ko min kɛlɛw tɛ kelen ye mais kɛlɛ si ma deli ka ni ɲɔgɔn bɔ mun na kɛlɛw tun tɛ nin sugu bɔ parce que mɔgɔw tun bɛ sigi ka kuma laada dɔw de bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra diya sira ye o a kɛra kɛlɛ sira ye o laada mɔgɔw bɛ tugu n'o tugura kɔ a mankan tun tɛ se nin ma mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sisan dunanw kɔni bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que dunan minnu bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a sababu ye ya n kɔni m'o dɔn mais dunan ko bon dunan marifatigi o ye fangatigi de ye a y'a faamu ne bɛ dugutigi dɔ dɔn a ka ko ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye mais o don ko n y'a ye a bonmosi n'i y'a ye sisan nɔ a bɛ ɲini ka 10 centimètres bɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a t'a yɛrɛ mara tuguni o de ye problème ye. ayiwa docteur Ali Tunkara jina dogon ko k'olu k'ale t'a dɔn ayiwa bibi na kɛlɛ in kun ye min ye a kun yɛrɛ sow fana tabital pulaku ale y'a yira fana k'a t'a dɔn don min na an bɛ waati min na sisan na donc mɔgɔ si tɛ nin kɛlɛ in kun dɔn wa. n cɛ ka ɲininkali la kɛlɛ in kun ka ca nka kun dɔw bɛ ni sigida mɔgɔw kumana a kɛra dɔgɔnɔ a kɛra fula ye fo ka taa se bozo ni siya wɛrɛw ma i b'a k'a fɔ kun damadɔw bɛ minnu bɛ se ka f'i ye nka kɔn san 2015 2015 Mopti mara ɲagamina kosɛbɛ hali ni sigida la kɛlɛmisɛnninw bɛ bagan maralaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ Mopti mara dɔrɔn ye hali ni taara marakaduguw la mɔgɔ min ni bagan b'i bolo ani bagan tɛ mɔgɔ bolo kuma bɛɛ mankanmisɛnninw b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye sigida bɛɛ dɛ nka n'i ye Mopti mara ta fitina tunu kan san 2015 sabu an y'a ye Hamadu Kufa a taara Pakistan sigi kɔnɔna la a nalen Mopti mara la a lamɛnlen kun don kosɛbɛ i kɛra dɔgɔnɔ i kɛra fula ye o wajulu ta fan na a ka wajulu fana n'i y'a ta siya bɛɛ kuma yɛrɛ y'a kɔnɔ fɔlɔ ka kɔn 2012 mankan laban ninnu ɲa o wajulu kun ye min ye jamana ka kiiri tigɛ cogo man ɲi mɔgɔ dɔw bɛ sigidaw la u bɛ ka mɔgɔ ɲɔgɔnw kɛ jɔn ye olu tɛ diinɛ kow ye o n'a ɲɔgɔnna a kun b'olu caman fɔ i ye fula ye dɔgɔnɔ bɛɛ kuma yɛrɛ o kɔnɔla la nka mun de la nin siya fila sera ka don ɲɔgɔn na ka se ni fitina kelen ma a sababu ka ca siga tɛ min na n'i ye nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu i kɛra koro i kɛra bangasi fo ka taa se duwanza maraw ma hayire fanfɛla ninnu bɛɛ sigida maaw b'a f'i ye k'a fɔ ko tiɲɛ don kabini ni kɛlɛ labanw mana diinɛ tɔgɔ la n'o ye terroriste kɛlɛw ye sigida mɔgɔw u tun bɛ balo ɲɔgɔn fɛ nka o balo ɲɔgɔn fɛya kɔnɔna la siga ɲɔgɔnna tun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ misala suruna n'i taara fula jamanaw kan ka kɔn nin kɛlɛ laban ɲa u b'a f'i ye k'a fɔ ko dɔgɔnɔ ninnu fanbaw bolo a bɛɛ tɛ dɔgɔnɔ dɔw bolo olu dunanw de ye yan o cogoya kelen fana n'i taara dɔgɔnɔ jamanaw kan dɔgɔnɔ dɔ b'a f'i ye k'a fɔ ko fulaw yɛrɛ bolo kunkolo t'u la a fɔ min ma ko cliché olu kɛra sababu ye ka kɛlɛ ninnu ka fitinaba d'u ma nka kɛlɛ in yɛrɛ ka se ka faamu teliyala an lamɛnbagaw n'an filɛlibagaw fɛ o ye kuma mɛn ni sigida mɔgɔw ka kɔlɔlɔw an ye siya birifini da olu la misalala sisan n'i taara koro merida la i ye dɔgɔnɔw ye fula ye o ji sɔrɔli yɛrɛ kɔrɔ o ye kɔlɔlɔ ye nka o le kɛ mɔgɔw k'a fɔ ko jiko bɛ kɔrɔ u ye jiko kɛ siyako ye o cogoya kelen fana maa mɛn ni bagan 100 tun b'i bolo ka kɔn 2012 ɲa bi i b'a sɔrɔ bagan ba yirigaw de b'o tigilamɔgɔw bolo bagan gɛnyɔrɔw foyi ma fara olu kan o cogoya kelen fana bagan tun bɛ min yɔrɔ minnu foyi ma fara olu kan bagan ninnu cɛra o cogoya kelen fana maa mɛn ni i ka dugudenw tun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan san 20 ka kɔn bi ɲa i b'a sɔrɔ bi i ka dugudenw bɛ taa fo mɔgɔ 30 foro kelen de b'i bolo foro in dun fɛn ma fara kan donc o kɛra sababu ye sɛnɛkɛla ni bagan marala bɛɛ ka kɛnɛ dɔgɔyar'i ma olu ke problème ka kɛ kɛnɛ ko ye k'a fɔ ko bagan cɛra bagan tɛmɛ sira yɔrɔw ma bagan tun bɛ jiw min yɔrɔ min o yɔrɔw bɛɛ kɛra yɔrɔ falatɔw ye jamana tun bɛ fɛɛrɛ min ta baganko la o fɛɛrɛw ma se ka sira sɔrɔ k'a fana ko n'i y'a ye bi baloko yɛrɛ ta fana jama cɛra du jama cɛra forow ma b'u nɔ la o kɔlɔlɔ min bɛ sigida mɔgɔw kan diinɛ mɔgɔw minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ diinɛ lafasali la Hamadu Kufana ka cɛdenw olu y'o kɔlɔlɔw de ta ka siyako birifini d'u la
mais mun la n'an k'an bɛ kuma fɔ tiɲɛ la a fulaw tɔgɔ bɛ mɔgɔ caman nen kan fo fana ka fɔ a lamɛnbagaw n'an filɛbagaw k'a faamu sabu mɔgɔw ye filiba dɔ de kɛ so sera da sera tɔgɔ kan n'o ye amalgame ye k'a fɔ ko tiɲɛ don Hamadu Kufa a bɛ wajulu kɛ fulakan na a b'a yɛrɛ danbeya ka taa fulaw ma nka a ye kɛlɛ kɛ ni siya tɔgɔ de ka se ka fula sifin caman fara ka jama kan yalima i ye siya dɔ fara i ka jama kan o kɔrɔ k'a fɔ ko jama bɛ kojukɛla ye wa mɔgɔw bilala o jɔ kelen de kɔnɔna la o taa kelen fana jamana kun ye nin yɔrɔ ninnu korofilɛ ninnu bila 2012 jamana wulila ka bɔ nin yɔrɔ korofilɛ ninnu caman na maaw ye marifaw ɲini u yɛrɛ ka fɛɛrɛw ta diinɛ dɔgɔ ni fɛnw wolola olu sababu de la Dana Amasagu ninnu wolola olu sababu de la ka se k'u yɛrɛ lakana fo ka taa se dɔgɔnɔw ni fulaw ni bozow ma sigida bɛɛ ye maramafɛn ɲini ka se k'i yɛrɛ lakana ka bɔ jatigɛwale mɔgɔw ma nka jatigɛwale mɔgɔw u ye min kɛ mɔgɔw ka nin gɛlɛya kofilɛ ninnu u ye diinɛ birifini daw la u ye siya birifini daw la u ye sigiyɔrɔ birifini daw la f'a kɛra sababu ye mɔgɔw y'a kɛ dɔgɔnɔ kelen ni fula kelen ye k'a sɔrɔ n'i y'a kɔ sɛgɛsɛgɛ i b'a k'a fɔ ko baganko gɛlɛyaw don sigida gɛlɛyaw don dɔw bɛ ka dugukolo tigiya k'u ta ye k'a sɔrɔ an bɛ bɛjɛ fanga min kɔnɔna la dugukolo mankan mara o cogoya la o sababuba dɔw de kɛra sababu ye bi ni camancɛ mara ɲagaminen don. Ayiwa so Dr Ali Tunkara bɔra ka ɲɛfɔli kun dɔw fɔ est-ce que kun ninnu na e b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ka sabu kɛ kɛlɛ in ye. N bɛ tiɲɛ d'a ma a yɔrɔ dɔ la parce que au san na c'était en 97 kɛlɛ dɔ tun wulila Sahel occidental la délégation wulila yan Assemblée nationale ani Nations unies ni gouvernement de Assemblée nationale ni partenaires u taara ɲɔrɔ u taara u ye maakɔrɔbaw ɲini ka u taara marikaw ka maakɔrɔba patriarche kuma barani marikaw ka patriarche min tun bɛ yen o san na an tɛ balo la sisan an mɔkɛ de don général Mahamadu Jagoraga n ta bɛɛ b'a dɔn o mɔkɛ de don o de tun ye marikaw ka patriarche ye o waati a y'a jira Tunkara y'a fɔ cogo min a ko nin kɛlɛ dugukolo danna foyi tɛ fara dugukolo kan foyi tɛ fara a kan dugukolo fana a bɛɛ tɛ yɔrɔ nafama ye yɔrɔ dɔ bɛ se ka ci kɛ yɔrɔ dɔ tɛ se ka ci kɛ yɔrɔ min tun bɛ se ka ci kɛ o dɔgɔyara mun y'o dɔgɔya parce que sanji dɔgɔyara mun y'o fana dɔgɔya ji min tun bɛ don o ji fana dɔgɔyara a y'a fɔ cogo min jamana caman farala jamana kan an bɛ don indépendance la waati min an b'a mɛn ko Mali ye 4 millions de tun don bi u b'a fɔ 16 millions 20 millions ne dalen b'a la n'an ye recensement ɲanama kɛ bɛɛ de t'an je 25-30 millions na Bamako lajɛ dɔrɔn a bɛ fɔ Bamako 1 million 500 2 millions Bamako ka ca 5 millions ye bi a lajɛ dɔrɔn o b'a la donc caman farala jama kan caman farala bagan kan donc espace côté espace non seulement l'espace il est limité mais surtout à l'intérieur de cet espace géographique l'espace vital an bɛ min fɔ tubabukan na espace vital to bamanankan na o to di Tunkara balo bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ minnu na espace nafama espace vital espace nafama min bɛ o dɔgɔyara donc n'o dɔgɔyara fo fɛn caman ka kɛ projet d'aménagement o ye kelen fila yɛlɛmɛw ka don tabiyaw la bagan ko yɛlɛmɛ ka don a la au lieu d'avoir un troupeau contemplatif c'est-à-dire ka misi ba kelen misi kɛmɛ duuru i k'a faamu ka fɔ 6 ans o tɛ se ka balo i k'a dan misi nafaman hakɛ fitinin na i bɛ se ka minnu mara est ce que fulaw bɛ n'o faamuya k'a fɔ ko fula ka a ka bagan k'a ka dɔ bɔ a la k'a ka na bagan caman mara fula na sɔn o ma fiyewu fulaw tɛ donna sɔn o ma mais dɔgɔnɔ ni bamanan fana tɛ n'a sɔn sɛnɛkɛyɔrɔ fana sɛnɛkɛyɔrɔ ka au lieu ka sorgho ou bien petit mil cultiver u ka fɛn sɛnɛ min rendement ka bon ka sɔrɔ i bɛ se ka hectare 1 hectare 2 kɛ i bɛ rendement caman sɔrɔ a la min bɛ se k'i balo san 1 san 2
k'a sɔrɔ n'i y'a kɛ petit mil ou bien sorgho n'i ye espace belebele ta i bɛ min sɔrɔ a la a tɛ se k'i balo o fana mentalité ko de don fo mentalité o ka yɛlɛmɛ fan bɛɛ lajɛlen na. mais i y'a yira k'i sɔnna Tunkara ka hakililafɔlenw n'o ye ayiwa kɛlɛ in kun dɔw ye mais est ce que a ye fɛn dɔw fɔ i ma sɔn minnu ma. non c'est à dire que Amadou Koufa ko Amadou Koufa ko fan ka a yɔrɔ préparé c'est vrai fula de don mais Amadou Koufa a ɲɛma ye jɔn ye n ko iya de don iya de ye mun de ye Burudame tɛ Amadou Koufa baarakɛ ɲɔgɔn b'a bolo minnu tɛ fula ye n'an taara centre la baarakɛ ɲɔgɔn fila b'a bolo kelen ye bamanan ye kelen ye kadɔ ye dɔgɔnɔ ye et puis a ka yɔrɔ la hali ni fulaw de ka ca a ka groupe la siya bɛɛ b'a la et puis olu minnu b'a la abada u ma deli ka danfara kɛ fulaw ni dɔgɔnɔ ni bamanan cɛ olu mago t'a la u b'a fɔ yɛrɛ ni fula bɛɛ fagara ka ban u mago t'a la olu mana fulaw kama u ma nasiya ko kama u nana diinɛ ko de kama u b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye bon ensuite milice ko kuma dɔnna la waati min milice d'autodéfense dɔnna la waati min pour ko caman ɲagami na parce que milice d'autodéfense ni olu ma se ka danfara kɛ fulaw ni jihadiste ni ɲɔgɔn cɛ olu bolo ni fulaw bɛ yɔrɔ la jihadiste don mais ɲininkali dɔ bɛ kɛ o ye ayiwa fulaw ni dɔgɔnɔw ni kɛlɛ kɛra n'a fɔra ko fulaw de fagara yan fɛ walima kelen dɔgɔnɔw de fagara yan fɛ est ce que communauté dugudenw yɛrɛ de wulilen don ka taa o kɛlɛ la wa walima kelen mɔgɔ wɛrɛw de bɔra kɛrɛfɛ ka taa o kɛlɛ kɛ u tɔgɔ la. bon vraiment ne tɛ se ka kɛ ala ye ko dɔn mais ce qui est certain groupe milice d'autodéfense u ye yɔrɔ caman kari u ye maa caman faga o kɔni donnen don dogoli t'u la fulaw fan fɛ ani dɔgɔnɔw fan fɛ groupe d'autodéfense bɛ communauté ninnu bɛɛ la bi tɛ se ka fɔ ko groupe d'autodéfense ni n'a fɔra groupe d'autodéfense u ye kɛlɛ kɛ bɛɛ ye kɛlɛ kɛ a cogo la kɛlɛ kɛ cogo min b'a bolo bɛɛ y'i kɛlɛ kɛ o cogo kɛlɛ la voilà n t'a dɔn n bɛ se ko expliquer cogo min na ayiwa Amadu Agime Gindo a bɛ yira fana k'a fɔ ko kɛlɛ in n'i y'a ye a bɛ sen na hali bi dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu sen b'a ko la yɛrɛ k'olu tɛ ka ɲininka olu hakilila tɛ ka ta ba la ko tuma caman minnu bɛ Bamakɔ olu de bɛ wuli ka taa o koɲɛw ɲɛnabɔ ko k'a sɔrɔ olu lamɛnnen tɛ kɛnɛ kan o yɔrɔ la e ka faamuyali ye jumɛn ye o kan. oui bon ne kɔni ka jate la kɛlɛ in tiɲɛ don minnu bɛ kɛlɛ kɛ olu de bɛ yen nɔ fo k'a ɲini k'i bolo da a kisɛ bɛ minnu bolo yen nɔ o ye tiɲɛ ye mais an kana an kɔ don bamakɔkaw la yan dɛ an kana an kɔ don bamakɔkaw la yan nɔ donc parce que n'i ye jateminɛ i bɛ se ka test kɛ n'i ye mɔgɔw wele k'a na an ka kuma a bɛ se yɔrɔ dɔ la i b'a ye dɔw b'u fosi ka bɔ kuma yɔrɔ la mun b'u fosi ka bɔ kuma la an ka kɛ ni dɔgɔnɔw ka milice groupe d'autodéfense de don ni mɔgɔ wɛrɛw bɔra yɔrɔ wɛrɛ n'u bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ko u ni dɔgɔnɔw de bɛ complicité la mais dɔ in n y'a fɔ n ka kuma ta ko fɔlɔ la fɔlɔ ne bɛ min dɔn hali ni dunan nana dugu kɔnɔ n'a jiginna ne Amadu ka so n b'a bolo minɛ ka taa n'a ye dugutigi fɛ yen nɔ a bɛ foli kɛ n b'a fɔ nin ye n ka dunan ye a nakun ye nin ye o bɛ cogo min ne yɛrɛ ka dugu fuladugu ani dɔgɔnɔdugu u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tubabu tile la canton dɔgɔnɔ canton bɛ yen fula canton bɛ yen donc dɔgɔnɔdugu la ni dunan nana a bɛ kɛ cogo min fuladugu ni fɛn fana surtout ni mɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ bɛ se ka siran minnu ɲɛ a bɛ ɲɛfɔ a bɛ kɛ ten de mais sisan nɔ o de bɛ ɲini ka dɔgɔya yen nɔ côté fila bɛɛ min ye min ka fɛn o bɛ taa yen nɔ pandɔ fana o bɛ taa yen nɔ tiɲɛli don n'i ye banga cercle jateminɛ 2020 ni kana bila
a ka ca ni dɔgɔnɔdugu 150 ye minnu jenna donc c'est o yɔrɔ ninnu de b'a to mɔgɔw b'a fɔ ko fula ni dɔgɔnɔ kɛlɛ de don mais ni fula ni dɔgɔnɔ n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ko segin a cogoya kɔrɔ la a ko in bɛ ban. donc n'i y'a faamuya bi an bɛ don min na i ko bi kɛlɛ in kun jɔnjɔn ye fɛn min ye o ma dɔn maa minnu ye kɛlɛ in kun fana ye aw m'o fana dɔn. bon maa mun ye kɛlɛ in non en fait n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye ne ka dugu jateminɛ Fuladugu la don fɔlɔ u yɛrɛ k'u ka manifestation fɔlɔ kɛ u nana ko kɔɲɔ dɔ bɛ Fuladugu la u nana u ye busan ta ka bɛɛ bugɔ u nana dɔgɔnɔdugu fala la u ye bɛɛ yɛrɛ kɛ ne ka dugu kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ Anakila an hakili jigin i ka dugu tɔgɔ ne ka dugu tɔgɔ ko Jankabo i y'a faamu n ka dugu kɛrɛfɛ fana Anakila dugu dɔ bɛ yen u fana donna yen nɔ ka taa mɔgɔ minnu bɛ télé lajɛ la k'u piripaga ka fɛn bɛɛ kɛ donc au départ bɛɛ tun niyɔrɔ bɛɛ tun bɛ ko in na mais comme je l'ai dit mɔgɔw ma se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an k'an sigi ka nin jateminɛ an ma deli nin na an ka hɛrɛ tɛ nin na an ka segin kɔ o de ma se ka kɛ o de y'a problème ye. est ce que o kɔrɔ ye bi na nin communauté fila ninnu bɛɛ la fulaw yɔrɔ la o dɔgɔnɔw yɔrɔ la maa tɛ yen nɔ i n'a fɔ fɔlɔ la maa min lamɛnnen don n'a kumana dɔrɔn bɛɛ lajɛlen b'a lamɛn ayiwa communauté ninnu bɛɛ la n'o bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan wa. ouais président ka hakɛ to ɲɛ mais ne kɔni b'a dɔn fula kunda tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ tɛ yen nɔ min bɛ se k'a fɔ ko a ye nin dabila a ye bɔ an ka dugu kɔnɔ a tɛ yen. dɔgɔnɔ kunda o bɛ yan. dɔgɔnɔ kunda o fana yɔrɔ dɔw la a bɛ yen yɔrɔ dɔw la a tɛ yen a b'o cogoya la. ayiwa mun b'o kɛ o tɛ marifatigiya in de yan marifatigiya in de b'o kɛ. voilà. docteur Ali Tunkara o kɔnɔna na jɔn de bɛ se ka nin communautéw sigida maa o maa sen bɛ nin ko in na k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa sigikafɔ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. a fɔ min ma ko légitimité maa min ni lamɛnlen don o mɔgɔ sɔrɔ man di bi kɔrɔnfan ni camancɛ mara kɔnɔ bi sabu ka da kan hakilila jiginna ni ye mufti mara ta ma su fɔlɔ olu tun ye fula ɲɛmɔgɔbaw de ni mɔgɔ min hakili b'a la mankan wulile 2015 ma fɔlɔ minnu sara ni jatigɛwale mɔgɔw fɛ o tun ye fulakaramɔgɔbaw ni fula dugutigiw parce que u ma sɔn ka fara jatigɛwale mɔgɔ ninnu kan nka n bɛ nana ni nin ko in bɛ nɔnni ye ka ko nin kɛlɛ ninnu fana ɲa i b'a dɔn dugutigiw ni kabilatigiw diinɛɲamɔgɔw a kɛra silamɛ a kɛra chrétien o ka fanga tun ye min ye o tun ye tilennenya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ma ko équidistance mais an y'a ye démocratie nalen dugutigi caman bɛ yen o ma dan politiki ma de o kɛra politigimɔgɔw ka ɲamaw yɛrɛ de u ka sigidaw la karamɔgɔ caman bɛ yen fo ka taa se prêtriw ma u kɛra politigimɔgɔw ka jɔnjɔn tabagaw de u ka sigida la olu kɛra sababu ye fanga min kun b'u la laadaw tɔgɔ la fanga min kun b'u la diinɛw tɔgɔ la o fangaw fiɲɛ bɔra majugu ninnu fana nalen san 2015 Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa san 2016 fo bi an y'a ye k'a fɔ ko sigida dugutigi minnu ye gɛlɛya dɔw ka bisimilali la i kɛra dɔgɔnɔw i kɛra fila ye olu caman bɔnɛna u ni la o kɛra sababu ye siranya kama maa caman bɛ yen min farala maa jugu ninnu kan ka sɔrɔ u ma daba kama maa fanaw bɛ yen minnu yɛrɛ bolo u ka maa jugu ninnu ka sira siga t'a la tiɲɛ la olu fana tuguru kɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni karabali ye nka i taara dɔgɔnɔdugu la i taara filadugu la n'an ma fɛn dɔ fɔ a lajɛbaga n'an lamɛnbagaw ye u k'a faamu min yɛrɛ ko bɛ gɛlɛya i da sira ma k'a fɔ ko munna mɔgɔw b'a la ko bamakɔ k'u sen b'a la f'an k'o yɔrɔnin fana fɔ k'a gɛlɛya kosɛbɛ an ye sababu minnu fɔ n'i ye kɛlɛ in ta bi marifajugu ninnu wariw u tɛ ka bɔ Mopti mara kɔnɔna la dɔgɔnɔw ni fila minnu bɛ duguba kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛn minnu ani minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la olu de bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'u balimaw senkɔrɔma tintin hali n'u bɛ nkalon kan o kɛra sababu ye bi jamana ka fɛgɛ nin yɔrɔ kɔfɔlɔ na an ka ɲinɛ o yɔrɔnin fana kun bɛɛ b'a fɛ k'i yɛrɛ lakana ka bɔ jatigɛwale ma o yɛrɛ lakana kɛra sababu ye a ma kɛ sigida kama a kɛra siyako de kama n'a tun kɛra sisan dɔgɔnɔ fila bozo tamaseki ka fara ɲɔgɔn kan ka majugu kɛlɛ minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la o kunna kɛ sababu ye ka fiɲɛ bɔra di kɛlɛ ma nka ɲɔgɔn senkɔrɔma tintin kɛra siyako de kan o la i b'a ye dɔgɔnɔ bɛ fan o fan fila bɛ fan o fan mali kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔfɛla ma a caman bɛ u bɛ u jɛnna ka musakaw bɔ
ka ci ka t'u ka balima min tora dɔgɔnɔdugu ni filadugu la hali lu min nkalon kan u ka maramafɛn juguw san o de la maa min b'a fɔ ko ka bamanankaw sen bɔ kɛlɛ la je crois que u tɛ kɛlɛ in sababubaw yɛrɛ dɔn n'a i taara nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na a kɛra duwansamara ye a kɛra koromara fo ka taa se bangasi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma maa min bɛ duguba kɔnɔ jɔyɔrɔtigi ni waritigiw olu lamɛnlen bɛ siɲɛ 100 ka tɛmɛ hali jamana marabagaw kan fo mɔgɔw k'o faamu donc i ye fɛɛrɛ tigɛ n'i mi sinsin nin dugubakɔnɔmɔgɔw kan a kɛra Bamako a kɛra Koro dugukɔnɔla ye wa a kɛra Bankasi fo ka taa se minnu bɛ Guinée équatoriale ka taa bila fo France jamanaw kan kɛlɛ yɛrɛ ni jɔnjɔn tabaga b'a la o y'olu de sabu musaka b'olu de kun ninnu bɛ ka balo de ɲini sigida kofɔlaw la a bɛ taa san 5 wɔɔrɔ yɔrɔ dɔw ma se ka sɛnɛ yɛrɛ kɛ bagantigi dɔw bɛ hali bi baganden kelen t'u bolo hakilila jiginna n'i taara Koro bi dugukɔnɔla la ka taa Sewari dugukɔnɔla la hali Kabala Bamako yan fulaw ni dɔgɔnɔw bɛɛ fɔlɔ an tun bɛ fulaw de caman ye nin yɔrɔ kofɔlen na nka bi dɔgɔnɔw yɛrɛ bɔgɔbaden de bɛ Kabala Bamako yan bi ka da nin jate wale ninnu kan donc n'an ma duguba kɔnɔla ka taa magistrat kunda politique mɔgɔ kunda ka taa se jɔyɔrɔba bɛ mɔgɔ min na ni nafolotigiw nin siya fila ninnu cɛla olu jɔyɔrɔba de bɛ kɛlɛ ɲangani na a kɛlen bɛ sababu bi n'i taara Douentza u b'a fɔ an b'a fɛ an tɛ se k'i lamɛn f'an ka karisa wele fɔlɔ n'i taara Koro an b'a fɛ an tɛ se k'aw lamɛn f'an ka karisa wele o kɔrɔ k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ a dadunbaga min bɛ tasuma yɛrɛ wuli kɛlɛ la tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ ka fagali kɛ kɔnɔ la u jigi ye maa min olu bɛ duguba kɔnɔla la donc f'an ka sinsin olu kan kosɛbɛ wala ni ne y'a ye politique mɔgɔw bɛ k'i pan olu kunna mais yɛrɛ ɲininka yalima ko est-ce que u bɛ kɛlɛ yɛrɛ u b'a kalama sabu n'i bɛ kɛlɛ kalama i tɛ se k'i pan cogo si la dɔgɔnɔw ka mɔgɔba minnu bɛ yan fulaw ka mɔgɔba minnu bɛ yan bozow ka mɔgɔba minnu bɛ yan fo ka taa jamana kɔfɛ olu lamɛnlen bi ka tɛmɛ hali jamana yɛrɛ kan. Ayiwa an bɛ festival Ogobanya kɛnɛ kan donc aw tulo bɛ dunu mankan aw tulo bɛ mankan minnu na kɛrɛfɛla la nin bɛɛ y'a dɔ ye aw bɛ k'an lamɛn studio tamani ka radio 85 kunkan kan teleso 3 olu fana bɛna a ja bɔ sɔɔni ayiwa so a bɔra k'a yira sisan na Dr Ali Tunkara ko n'i ye kɛlɛ in ta k'a lajɛ maa minnu bɛ duguba kɔnɔnaw la ni se bɛ u ye k'olu senba b'a la musakako ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maramafɛnw sanni kow la e ko cogo dɔ la. n tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ de don min tɛ se k'a fɔ ko nkalon de don n bɛ n yɛrɛ dɔn ne bɛ tɛ bɔ Mopti mara la ne bɛ bɔ Ɲɔrɔ n ma deli ka wele waribɔ la marifa sanniko la walahi aliman n ma deli ka wele o la n ma deli ka bɔ a kalama ka fɔ minnu bɛ Bamako yan u bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka maramafɛn san ka di mɔgɔw ma n'a bɛ kɛ c'est possible n t'a kalama n ma deli k'a mɛn n bɛ se ka min fɔ maa minnu bɛ duguba kɔnɔ yan na hakɛ to dɔɔni ayiwa Gindo min bɛ ka fɔ tan nɔ dunufɔkan in na ni fɛn in na a kɔrɔ a kɔrɔ bon comme ne ɲɛ ta a bɔlen bɛ i n'a fɔ Yago ye ɲɛnajɛ populaire de ye ɲɛnajɛ kulu de don populaire voilà d'accord ayiwa so an ka tɛmɛ n'a ye lamɛnbaaw an bɛ festival Ogobanya kɛnɛ sigiyɔrɔ de la donc an bɛ ka kuma fulaw o ni dɔgɔnɔw cɛ mankanw o ɲɛnabɔ cogoya de kan n bɛ se ka min fɔ ko minnu bɛ duguba la a kɛra cadre a kɛra responsable politique a kɛra fɛntigiw u bɛ se ka contribuer ka kɛlɛ in ban parce que bɛɛ lamɛnnen don a ka yɔrɔ la bɛɛ ni ko kɛra dugu la u ka jigi ye minnu ye duguba la u bɛ olu de wele o bon maintenant fɛn min bɛ se ka kɛlɛ in ban parce que Fanko i ka technicien y'a jiri la ko miniti damadɔ de tora ne bolo fo État k'a ka jɔyɔrɔ ta État a ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye État fɛn o fɛn min ye sécurité ye État de t'a dɔn État man kan ka sécurité fansi di maa wɛrɛ ma ou bien k'a to maa wɛrɛ b'a ka sécurité assurée mais o ye ni État bɛ kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko État tɛ nin yɔrɔ ninnu yɔrɔ caman na an bɛɛ ka kan ka État dɛmɛ ka kɛ a yɔrɔ la mais est ce que o kɛlen don an bɛɛ ka dɛmɛni non c'est à dire hali n'a tɛ yen an ka kan ka kɛ bon politique mɔgɔw État fonctionnaire bɛɛ ka kan ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que au moins kuma ka se ka kɛ parce que an y'a ye population ninnu u mago bɛ stabilité la u mago bɛ paix la an y'a ye yɔrɔ damadɔ la u population dama bɛ sigi ka accord conclu o kɔrɔ di n'u y'a conclu fana u b'a respecter
ni ma versé ma doit là ou ba respecter o koro idi o koro u mago be paix là hein u mago be stabilité là donc anga population nous accompagner au sira là anka état accompagner au sira là anka kanka danaya do état là kato état ko fe ne hakila yodi aywa gindo mbi fana ɲininga o yɔrɔ la ɲiningali kelen in na ko minnu bɛ faaba kɔnɔna na setigiw olu senba b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka ko ta fanfɛla la bon en fait n'a fɔra ko setigiw bɛɛ tɛ setigi dɔw b'a la dɔw ye ala y'u dan balawuya kama o mɔgɔw bɛ yen nɔ y'a faamu maintenant n'an b'a fɛ ko u dɔnnen don olu mɔgɔ ninnu u dɔnnen don en fait don dɔ la ne ni ministre dɔ an taara ministre dɔ fɛ yen nɔ kɔfɛ ɲan fɛ n ko k'u hakili to Bamakɔ cadre minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ a ko ko jɔni n ko mais vous avez les services secrets monsieur le ministre ko service secret b'aw bolo a y'u bila baara la n'o kɛra aw b'a dɔn min bɛ min na o bɛ ko tɔ nɔgɔya n'o bɔra la pour que ko in ka ban monsieur le président bi yan nɔ Tapital Pulaku, Guinea Dogon ani Iriganda de taara an bɛɛ nɔfɛ ka sɔrɔ ka fɛn ta initiative ta an ye kalo 4 de kɛ an bɛ réunion kɛ u fɛ tuma dɔ la réunion bɛ sɔrɔ fo 21h 22h a b'an sɔrɔ réunion na an ye memorandum dɔ bɔ o papier ni min kɔni y'a kalan a b'a fɔ ko vraiment papier ɲuman de don maintenant ne kɔni ka jate la o bɛ cogo min an ka élargi ka ko siya wɛrɛw ani groupe wɛrɛw don a la Mali bɛɛ ka kɛ pour que légitimité o an ka même a bɛ fɔ légitimité ma bon c'est vrai que olu yɛrɛ u tɛ yen nɔ bilen olu yɛrɛ tɛ comme i n'a fɔ fɔlɔ o de y'a to mɔgɔw tɛ tugu kɔ mɔgɔw tɛ da u la mais ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a sigi k'a kuma min bɛ sen na a b'o faga a bɛ kɛ sababu ye fana ko in kana walakata parce que n'an m'an jija a ko in bɛ walakata ka Mali bɛɛ minɛ président y'a fɔ ale ye ɲɔrɔka de ne fana min bɛ yen nɔ c'est vrai que fulaw ni marakaw tɛ bi mais jɔnya ko kuma min bɛ yen nɔ ne bɛ taga o mission na ouais l'esclavage dans le milieu soninké n bɛ deli ka taa o mission na ko min do yen hali u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ɲagaminen baw de don donc n'an ma wuli k'an jɔ ala man kisi la jamana in bɛ se yɔrɔ dɔ la a y'a fɔ fana jamana état de ka a jɔyɔrɔ fa tant que état ma se ka jɔyɔrɔ fa dɔgɔnɔ groupe d'autodéfense tɛ se fula groupe d'autodéfense tɛ se donc jamana in de bɛ ɲagami ka taa fɛ fo état de ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'o kɛra sa an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛ bɛn voilà ayiwa docteur Ali Tunkara ko ɲɛmaw u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nka min ye Gindo ye ale ye kuma dɔ fɔ ni a ko kun ma dɔn ni ministre dɔ y'ale yɛrɛ ɲininka ko nin ko in kun ye jumɛn ye ko ale y'a yira o la k'a fɔ ko service secrets bɛ yen nɔ k'olu ka t'o ɲɛɲini Mali service secret bi bi in na est-ce que nafa b'u la nin kɛlɛ ninnu kun ɲinini ko la wa ne bolo jamana bɛ gɛrɛnte de kɔnɔ a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ sababu min na ni mankan ye jamana b'a kalama ne bolo service secret ko yɛrɛ tɛ n ye dugu laban ninnu bɛɛ kɛ dɔgɔnɔdugu ni filadugu ninnu n y'a fan caman kɛ ni sigira mɔgɔw kuma na i mago tɛ ka kɛ sécurité d'état la k'a dɔn maa minnu bɛ ka kɛlɛ in la fitina juguya ka taa fɛ siga t'a la so ye min fɔ an tɛ se ka bɛɛ bila la tiɲɛ don dɔgɔnɔ bɛɛ tɛ fila bɛɛ tɛ nka dɔgɔnɔ jɔyɔrɔtigiw magistrat kunda fula jɔyɔrɔtigiw magistrat kunda dɔgɔnɔ jɔyɔrɔtigiw surasi kunda fula jɔyɔrɔtigiw surasi kunda dɔgɔnɔ jɔyɔrɔtigiw fula jɔyɔrɔtigiw waritigi kunda fo ka taa se minnu bɛ kɔfɛ hali minnu bɛ wotoro poussé an tɛ k'a da u la bɛɛ n bɛ ka fɔ n tɛ ka dɔgɔ k'a jira k'a fɔ hali maa tɛ ni pan bɛ kɛ min kunna nin bɛɛ de bɛ ka musaka fara ɲɔgɔn kan su ani tile k'u balimaw senkɔrɔma tinti fitina in ban a banni gɛlɛyaba o dɛ ne limana ni fɛn dɔ la bi jamana jɔyɔrɔ ka b'a la kosɛbɛ kiiri tigɛ ko juguya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana parce que n'i taara siga tɛ min na n'i sera fula fanba u b'a fɔ k'a fɔ ko danamasagu jamana bɛ ka sinsin kan ka se ka fulaw kɛlɛ f'an k'o de fɔ mɔgɔw ka faamu jamana man kan cogo si la a ka lakana lawaleyatɔ la ka siya walima diina yanga sanfɛ a kɛra sababu ye fulaw y'u jigilatigɛ jamana la
o cogoya kelen fana n'i ye hamadu kufa ka cɛdenw ta k'u u nɔw lajɛ hali ni siya bɛɛ b'a kɔnɔla la dɔgɔnɔ fana limayara k'a fɔ ko nin fitinɛ in cogoya foyi t'a la f'an ka fulaw bɛɛ lawuli ka bɔ nin sigida kofɔlen na an bɛ nin balaw de kɔnɔ i bɛ jamana jumɛn sɔrɔ dugukolo kan k'a fɔ ko dugu o dugu togoda togoda k'a bɛ se ka sɔrɔsiw bila o se ka kɛ dugukolo kan nin ko in ka se ka fiɲɛ bɔda d'a ma teliyala jamana ka a jeniyɔrɔ fin o ye tilennenya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana man ka mɔgɔ bisimila i bɔkolo kama jamana man ka bɔda kɛ mɔgɔ ye i ka diinɛ kama n'i ye n b'o fɔ sɔrɔsiɲɛmɔgɔw ye kuma bɛɛ n ko siga t'a la sifin fulaw caman tugura hamadu kufa kɔ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fula bɛ jatigɛwalikɛla de ye wala o kɛra sababu ye ka sɔrɔsiw bila fili dɔ kɔnɔla la n'i donna mobili kɔnɔ kari kɔnɔ n'i sera mopti donna la maa min n'a fila bɔlen dɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɛ bɛ ko kunna ka tɛmɛ maa min ni fila bɔlen tɛ olu ye fɛn ye mɛ bɛ jamanadenw nafangolo fɔ ɲɔgɔn ye o fana kɔfɛ n'an ma sɔn fana k'a fɔ ko fula sifin caman de tugulen bɛ hamadu kufa kɔ u bɛ nkalon kan u ka mɔgɔba minnu bɛ duguba kɔnɔlaw la u b'u senkɔrɔ tintin o nkalon in kan n'o de ma dabila fo u ka limana k'a fɔ ko olu le bɔr'u kɔ n'o tɛ kelen tɛ se ka ban nka mɛ tare ko la an ka ko bɛɛ fana juguya n'i ye 2019 ta fo k'a bila bi la fula ɲamɔgɔw dɔgɔnɔ ɲamɔgɔw ka kɔn 2019 ɲa a caman bɛ yen ni dɔgɔnɔ min ka yɔrɔ cira a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye a bɛ mɔgɔw tɔgɔ fɔ fula fana min ka yɔrɔ mana ci a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye mɛ kabini 2019 fo bi n'an an kan ka tare la o ye k'a fɔ ko fula ɲamɔgɔ caman o kɛra sibili kunda fo ka taa sɔrɔsi kunda ma ani jɔyɔrɔ kunda dɔgɔnɔ ɲamɔgɔ caman n'i ye waati labanw la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ ka maaw wele ka taa sabali ma o ye tare-tareba de a bɛɛ bɛ ka sigida mɔgɔw wele k'a fɔ ko ɲa bɛ nin ko in na tiɲɛ yɛrɛ kɛra lɛ bancogo tɛ nin na an ka bolo ɲɔgɔn ma gɛlɛya ma ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka fo an ka sigi an ka kɔrɔlenw ma n'an ye an yɛrɛ to bamananw bolo olu b'u ka kɔɲɔw la yan u b'u ka ɲɛnajɛw la yan san 5 an ma se ka sɛnɛ kɛ san 5 an ka baganw bɛ tunnema ma an bɛ kasara kɔnɔla la donc o kɛlen bɛ sababu bi an bɛ se ka mɛn une prise de conscience fila denmisɛnnin sifin dɔgɔnɔ denmisɛnnin sifin o timana kɔnɔ fo ka se Bamako ka taa se fo minnu bɛ jamana kɔfɛ u bɛ k'u ka mɔgɔw wele k'a fɔ ko in sera bila ye tan a ka kan bi an ka sigi an ka ɲɔgɔn fɔ an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka fɛɛrɛw ta o de ye tare ko in na bon minnu bɛ fanga kunna bi u ka fɛɛrɛw ta fɛɛrɛ minnu mɔgɔ man ka bɔ mɔgɔ la ça c'est vraiment important parce que n'i bɛ ka baara kɛ jamana tɔgɔ la ni jamana kanyaw ka wale talenw na ayiwa so ayiwa so ko nin ko in k'a bɛ cogoya min na ɲininkali dɔ bɛ kɛ est ce que a sera ban tuma la wa est ce que ɲɛ bɛ nin ko in banni na wa ne bolo a kɛlen yɛrɛ mɛnna kojugu nin tun man kan ka tɛmɛ hali kalo 1 kalo 2 kan a mɛnna kojugu mais a sera niveau min na bi est ce que a bɛna ban wa a bɛ ban parce que bɛɛ sɛgɛnna o ye kelen ye bɛɛ nimisara bɛɛ nimisara mun na bɛɛ nimisara parce que bɛɛ y'a faamu ka nafa foyi t'a la c'est-à-dire que mɔgɔ b'a fɔ cogo min n'i bɛ ko daminɛ i k'a lajɛ qu'est-ce que tu gagnes qu'est-ce que tu perds i ka nafa jumɛn de b'a la i ka perte jumɛn de b'a la bɛɛ y'a ye nafa foyi t'a la a bɛɛ ye perte de ye a bɛɛ ye perte de ye donc n'i a bɛɛ ye perte de ye a bantuma de sera an ka ɲɔgɔn sigi an ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka ɲɔgɔn lajɛ justement e ni Gindo sigilen filɛ kɛnɛ kelen kan ni ka sigi ka fɔ ba k'a la est ce que ni ɲɔgɔnnaw bɛ se ka labɛn kojugu kɛ danfara foyi tɛ capital polagu ni Gina tɔgɔ cɛ mais ɲɔgɔn ye caman kɛra jamana camancɛ la bɛnkanw yɛrɛ sɔrɔla fulaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn mun de kɔsɔn olu ma se ka sira sɔrɔ Gina tɔgɔ Irganda ani capital an wulila fanga kuraw sigira an taara premier ministre lajɛ ka boli ka taa président lajɛ k'a fɔ an b'a fɛ gouvernement ka an accompagner ka an tɔn saba accompagner a ye memorandum min kuma min fɔ a bɛɛ b'a la solution bɛɛ memorandum min kɛra kabini ne ma kɛ président capital ye munna ni solution bɛɛ b'a la a ma se ka bila sen kan oui mais est ce que fanga bɛ association bolo fanga tɛ association bolo fanga bɛ état de bolo a association an y'a ɲini mais e yɛrɛ bolo munna état ma o solution ninnu ta k'u bila sen kan bon o état de bɛ ka kan ka ɲini kan fo état fana pour que a ka engagé ko la fo a ka da ko la fo a ka da la peut-être état ma da la kosɛbɛ ka fɔ ni association saba bɛ se ka contribuer ka ban mais an kɔni dalen b'a la ka fɔ association saba an ma fɔ an dɔrɔn bɛ se ka kɛ bɛɛ kɛ de mais n'an farala état kan wallahi an bɛ se ka caman kɛ
est-ce que ni seko ni donko wale nunu ina fo ni festival kenew olu be se ka kɛ sababu ye ka se ka aywa ni mangan ban fulaw ni dogonaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛn yala wa awo ne ka jate la a kan ka se ka nɔbɔ a kan ka se ka siga dɔɔni b'a la a kan ka se ka n'i ye dɔgɔnɔ dɔw ɲininka mɔgɔ yɛrɛ hali réseaux sociaux la u y'a fɔ ko mɔgɔw tɛ dumuni sɔrɔ yen nɔ u sécurité t'u la ko an tɛ jɔrɔ o la k'an bɛ ɔgɔbanya kɛ bamakɔ yan nɔ. justement a ye réseaux sociaux fɔ est ce que whatsapp ayiwa message cili ninnu olu tɛ ka nin kɛlɛ in tɔ juguya fana. bien sûr o y'a fɛn de ye o. donc n'o bɔra la président y'a fɔ cogo min an kɔni tapula kɔni gina dɔgɔn bolow bɛ ɲɔgɔn bolo fo et puis wa tun bɛ ten. Maintenant depuis Irganda fana donna an ni ɲɔgɔn cɛ k'anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a juguyara n'o ye anw tɛ se ka ne taara atelier dɔw la sisan nɔ Tapital Pulaku tun bɛ yen nɔ Gina Dɔgɔn tun bɛ yen Irganda tun tɛ yen ne y'a fɔ atelier yɔrɔ la n ko aw man ka nin kɛ a ye Irganda wele a ye tɔw bɛɛ wele comme ça o de b'a to kow bɛ se ka ɲɛ donc a ko bɛ nin cogoya la an kɔni je pense que ala barika la président bɛ yan nɔ ala n'u barika la initiative de tɔ bɛ yen nɔ weleweleda jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen ma nin kɛlɛ in ko la welewelekan min bɛ ne bolo o de ye k'a fɔ ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana lajɛ an k'an yɛrɛ lajɛ min bɛ jamana ka hɛrɛ nɔfɛ o tɛ dɔwɛrɛ a tɛ se ka jamana tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fula tɛ hɛrɛ sɔrɔ dɔgɔnɔw tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka to ni kɛlɛ banbali in na donc fo kɛlɛ in de ka dabila an k'an bolow di ɲɔgɔn ma pour que jamana ka se ka taa ɲɛ voilà ayiwa an bɛ kuma di Ali Tunkara bibi na jaabi jumɛn de kan ka sɔrɔ teliya la k'o bila en place walasa basigi ka na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ gɛlɛya in ka se ka ban kuntala jɛnyana mais teliya la a kan ka daminɛ ni mun de nin waati in na kan ka daminɛ min fɔlɔ o ye ka kiiri tigɛ ka ɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ka siya kana lajɛ bo kana lajɛ o kɔfɛ teliya fana la i da sera nin festival ma ne yɛrɛ ka ye cogo la ni ye min ye nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu na n bɛna kuma yɛrɛ bɛ nɔɔni quoi siyako yɛrɛ de kan ka bila galama la ne bolo ka siyako lasinsin ka siyako ta ka da lifa la o fitina jɔyɔrɔba de bɛ kɛlɛ na mɛn kɔnɔ bi mɔgɔ ka dɔn k'a fɔ ko filaya marikaya dɔgɔnɔya fɛn labɛnnen don mɔgɔ si ma wolo n'a ye kuranna tɛ bibulu tɛ fo mɔgɔw k'o de faamu o fana tɛ se ka kɛ cogo si la tɔn minnu bɛ yen n'u sinsin bere ye siya ye n bɛ don Tapital Pulaku Gina Dɔgɔn gasira dɔɔni ne ka ye cogo la o tɔn ninnu kan ka ci mun na a fɔ min ma kɛ État nation Gina Dɔgɔn ni Tapital Pulaku kan ka ci olu kan ka ci ani olu tɔn den fɛn fɛn wolola olu kɔnɔna la olu ka ci hali ni festival tɔgɔ n'i ye ne bila kow kunna bi n'i ye fɛn tɔgɔ da ko dɔgɔnɔw bɛ fula marika fo ka diɲɛ wuli ni bɛ n bolonɔ bila o sɛbɛn na sabu jamana mɛn ni a farafalen don ka se nin hakɛ ma i man ka fanga foyi di mɔgɔw ka seko n'u ka dɔngɔ ma ni mɔgɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔw faralen hakili da n bɛ sɔrɔ ka kuma laban ni ye e ko cogo di o la so ko ka siyako cakɛdaw kulukulu ninnu Tapital Pulaku Gina Dɔgɔn Irgandaw ko k'a bɛɛ ci kuma barani dɔw b'a miiri ko an ka tɔn ninnu siya tɔn de don siya tɔn tɛ an ka Tapital Pulaku an b'a wele association des amis de la culture Peul mais n'a fɔra ko in jaabi bɛ bɔ olu cili la est ce que aw bɛ sɔn o ma n'a fɔra ko in jaabi a basigili k'a bɛ bɔ tɔn ninnu ni tɔn ninnu cira a tɛ foyi a bɛ dɔ fara bɔnɛ de kan a bɛ dɔ fara bɔnɛ de kan a tɛ foyi nafa d'accord e ko cogo di o la Gindo bon ne bɛ min fɔ tiɲɛ de don n'a fɔra ko Ɔgɔbanya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔnɔw ka festival de don mais anw minnu bɛ commission technique min ka sous commission ye Ɔgɔbanya ye a bɛ baara kɛ kan min kan o de ye festival in nɔfɛ ɲɔgɔn faamu ka sɔrɔ basigi ka na la preuve san dɔ la Manigaw an bɛ olu de kɛ invité principal ye Salo Kɔrɔbɔrɔ Irganda mɔgɔw olu de tun ye invité principal ɲinan fulaw de ye invité principal ye sanga tɔ man ca bilen ayiwa bibi na Ɔgɔbanya kɔrɔ ye mun ye bamanankan na bon Ɔgɔbanya ça c'est dumunikɛ minan dɔgɔnɔkan na
donc bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔna na faamaw ka dumuni kɛ minɛn ça veut tout simplement que bɛɛ de nin yɔrɔ bɛ nin ko ayiwa ko sanga banna an bɛ nin sigikafɔba dan sigi nin yɔrɔ la coronavirus kow bɛ sen na nka an b'a ɲini an ka maa welelen fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gindo Jinadogon ani Tabital Pulaku n'aw bɛ se ka geste kɛ ka ɲɔgɔn fo hali n'an bɛ wuli ka jɔ de walasa Mali bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a fɔ ko dɔgɔnɔw u ni fulaw u bɛ se ka sigikafɔ kɛ ka bɛn ko kelen kan walasa bɛn ka se ka sabati bi ayiwa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la donc an b'a o foli ɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bɛ se k'o temps kɛ dulo kana di ɲɔgɔn ma ka da ka ko coronavirus ko bɛ voilà merci beaucoup donc an bɛ foli lase an ka maa welelenw ma Abuso ale tun bɛ yan Tabital Pulaku tɔgɔ la Amadou Agime Gindo ale tun bɛ yan Jinadogon tɔgɔ la Dr Ali Tunkara ale bɛ yan a ka cakɛda tɔgɔ la n'o ye Centre d'études sécuritaires stratégiques au Sahel CE3S ne yɛrɛ tɔgɔ la ye Muhamadu Touré nɛgɛ karafe juruw la min ye Nuhum Jire jaw labɛnba Mamadou Ouattara aw k'an bɛn sini sigikafɔba kɛnɛ wɛrɛ kan. Le Grand Dialogue. Sigikafoba. Edouani wa Makaran. Le Grand Dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Sigikafoba.